Bon, bibe Mali ka surasu ka fête de ma. Ya ko ba ko nyaabe ba ko Modibo Keita ka indépendance ka bibe o de ma quoi. Bon, ni na vienza be ne ma deli ka ɲɔgɔnna ye. Vraiment ni kuma in nafa ka bon kosɛbɛ parce que ni ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ Mali janfalen don Malien denw yɛrɛ de fɛ. Parce que fo mun na e mɔgɔ min kan k'i ka dekun fɔ armée ye ni e kɛra a lakaliba ye mɔgɔ wɛrɛw ye Mali jamana jugu ye donc a ko ɲɛnabɔ man di parce que n'a fɔra ko biɲɛ sen bɛ biɲɛ kan a ɲɛ man di quoi parce que n'a fɔra bi ko sɔrɔdasiw bɛ taa nin dugu in na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ o dugu la minnu bɛ weleli kɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw bɛ na bi an y'o caman ye k'a fɔ mɔgɔ y'a lakali ne ɲɛna o tɛ dɛ ne y'a camanba de ye quoi n'a fɔra ko sɔrɔdasiw bɛ na nin dugu in na dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ duguladenw baden minnu bɛ terroriste wele bɛ jihadiste wele k'a fɔ ɲɛna karisa ko bon sɔrɔdasiw bɛ na sini bon ko bɛ se ka ɲɛnabɔ wa bon an ka bɔ nin ko in kɔnɔ an ka k'an ka jamana fɛ quoi an ka wari in to yen. Bon alhamdulilayi an kan ka dɔn a la parce que an bɛ min kalama la o ko sɔrɔdasiw ka fête de don bon an bɛ waati min na bi tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ a bɛ ka kɛ tasuma yɛrɛ de kɔnɔ kɛnɛkan ko de don bɛɛ ɲɛ b'a la quoi. Bon alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ armée b'a ka fan bɛɛ kɔnɔ cɛdenw bɛ baara la aw ka téléphone na pankuru ka fan fɛ an bɛ se ka fɔ ka teli yɛrɛ de sumaya t'a la quoi parce que mɔgɔ jugu fan fɛ o fana sigilen tɛ sigiyɔrɔ kelen t'u bolo u bɛ se ka tiɲɛni kɛ yan bi u bɛ wuli ka taa fan wɛrɛ fɛ donc yani armée k'a fɔ k'a bɛ wuli u ka wuli ka jɔ kɛ o b'a sɔrɔ u bougera ka ban donc ni pankuru bɛ sen na i b'a ye a ko bɛ se ka teliya quoi n m'a faamu sigiyɔrɔ kelen de t'u bolo bon 20 janvier an bɛ se k'an bolo kɔrɔta ni an ka armée ye parce que mɔgɔ in mana kɛ cogo o cogo ka n'i faso yira n'i bolo jugu ye quoi a ɲɛna a tiɲɛna an b'an kun kɔrɔta n'o ye olu de sababuya la an bɛ lafiya la quoi. Faso jɔ ma nɔgɔ mais nin bɛɛ sera ka bɔ dɔɔni bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan dɔɔni a ka ca Ala fɛ an fanga bɛ se o armée ta fanfɛ Mali bɛ se k'i a bɛ se ka bɔ k'i yanfa kosɛbɛ kɛlɛkɛdenw ban alhamdulilayi san kɔni minɛn bɛ ka don yɛrɛ à 100% même ni kɔsa in na minɛn dɔw donna an y'a image caman an bɛ se k'an disi gosi n'an yɛrɛ de ye d'accord kunun ni bi tɛ kelen kunun ni bi tɛ kelen ne yɛrɛ kɔni ka hakilina la dɛ n tɛ jamana kɔnɔdenw tɔw ka hakilina dɔn moi personnellement ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ kɔni an bɛ bolo min kɔni na bi ni bi tɛ kelen ye quoi parce que fanga la kɔni d'accord jamana in bɛ cogo min na komi sisan minɛnko ta fanfɛla la sɔrɔdasiw b'u se kɛ u b'u se kɛ yɛrɛ dɛ mais n'i y'a dan ne yɛrɛ ma hali bi u ka dɔ fara minɛnw kan bon o t'a ɲina kan o t'a bali k'a fɔ k'u ka ɲa dɔgɔtɔrɔso ni kalanko ni fɛnw parce que n'i ye lakana ko jateminɛ bi bi in na Mali la a ma nɔgɔn dɛ Mali dugukolo ka bon kojugu dugukolo ka bon kojugu i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ taa yɔrɔ dɔ la nka a ka ca Ala fɛ an bɛ kun lamɛn yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ ko jihadistes bɛ nin yɔrɔ la k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw bɛ nin yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw tɛ se k'a ko la u bɛ mɔgɔ caman minɛ u bɛ mɔgɔ caman faga parce que n'i ye jamana yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ gɛlɛya damadɔ bɛ jamana kɔnɔ bi i n'a fɔ essence ko b'o la dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ village dɔw la donc u tɛ ka se ka hali balo yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ka ɲɛ nka caman b'i tilanya la i y'a faamu mais o bɛɛ n'a ta an ye kibaruyaw fana mɛn o fana kow fana kan k'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw b'u se mais hali bi an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u dɛmɛ u ka baara la Ala ka sankɔrɔta d'u ma Ala k'an bɛɛ hakilina kɛ kelen ye